On soulève. And here is it. Et c'est parti pour la 28e édition. Congratulations. Welcome again to the 20th FESPACO, Festival international de cinéma et de télévision de Ouagadougou. Mi fugo bay na lablara kadi jaboloma ulu kasira na nyogondan ke. Ale fugo sikira Ouagadougou kabi sibiru non temeni fuga tabla mars kalo kle nani natara. Ni jabolo ka kenebani dayeleto amimi wele ko cérémonie d'ouverture. Mendia nous sondia ani dima faratima kan ulu to kenekan. Ni FESPACO tako mugani segena lolonia taradi Mali jamana lima. Ale ka fanga nyema Choguel Maiga otube kenekan. Munde be hakili yelama, munde be influence ki hakila. Wa fo même les hommes de culture. Minum be sebeke, minum be cinéma la, minum be kuma radio la, ni journaliste. Ay barake, ay priorité kanga tanga jamana, anga jamana kapara. Ay mi la mesisa. Artiste ye munde fo, nyemro ye. Aw kana échouer. Peuple boko, aw kana yereira, aw kana sira. Aw ta nyefe, aw kana hésiter. Aya tege di nyoba ma kambo sabati na la so. Akudo bala. Sali ala mo. Oya be ambano ko, salamu alaikum. Mi ya maraga we ga ma fuodo, nyana bia ba afrifinaye, ubu mai ganye. An kuna wolola, an nana fɛn min kan an y'a ye ko Burkina Faso kuna wolola. Dugu caman nana an ka festival la. Filmi minnu bɛɛ bɛna bɔ an ko jama ka bɔ ka filɛ fɛn min bɛɛ bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ nana u bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso tɛ se ka bɛn ko Burkina Faso denmisɛnw mɔgɔkɔrɔbaw cɛkɔrɔbaw bɛɛ nɔni bɛ pour que jeunesse ani an ka festival o bɛɛ ka lɔn ko Burkina Faso ye u ye min bɛ se ka mɔgɔw mara ka taa ɲɛfɛ. Au peuple de la nourriture pour tous. FESPACO tako mugani segena nkonama ye tema ani culture de la paix mi ye basigi ye jamana kono. Ɲɛmɔgɔ kɛlen bɛ k'a jate de k'a fɔ ko an tɛ se ka bɔ bolo la fo an ka ɲɛŋa yɛrɛbɔ hɔrɔnya ta komi yantaw ani Mali taw olu bɛ ganiya ye o kelen de o de y'a to u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'u bolow di ɲɔgɔn ma o de hukumu kɔnɔna la u ye lolo ta k'a di Mali ma ne hakili la o ye ko ɲuman ye Ala k'a kɛ ɲɛta ye. Mars kalo kile nani natara ana don jabola misra ka nganaya soro nanko etalon de yenenga.